Mandenkaw, aw ni wula, aw bisimila aw ka quotidienne kɛnɛ kan, émission kura mandi kɔnɔ, n'o de ye Ɲele ka furucɛ ko ye, émission min labɛnna Manimasa Production fɛ, n'aw b'a lajɛ don o don Africa Télévision jabaranin sanfɛ. O la sa, an ka ɲaga tɛmɛnen, o tun ye jumadon ye. Ɲaga kɔnɔna na, ko caman kɛra, nisɔndiya caman sɔrɔla. Ɲaga tɛmɛnen, masakɛ n'a ka jeliba u masalala ɲaga in kɔnɔna kan, sabu ka d'a kan an ka ŋaraba min tun bɛ kɛnɛ kan, n'o ye Tayi Sako ye, a y'an ka masakɛ la nisɔndiya kosɛbɛ. O kama, masakɛ nisɔndiyalen, a y'a ka jeliba wele, u masalala an ka prime kan. Aw ni ani an ka jɛ k'a lamɛn. Suba, aa, n b'a f'i ye, ɲaga ɲaga in diyara dɛ. Aa, kibaruya jumɛn bɛ yen? Aa, ɲaga in diyara koyi. A ye ɲaga ɲaga tɛmɛnen. Jeliba. Ne m'a f'i ye n k'i ka la n na? I y'a fɔ ten. Aa, nka kɔngɔ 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 de bɛ n na, n ma dumuni in de sɔrɔ k'o dun. E yɛrɛ b'a dɔn, jeliba ni sogo de ka di. Jeliba, e ma bɔ ka sogo dun sisan? Ayi, o ye ba sogo ye, ba u y'u bila ka ba de faga. O ni nɛgɛ bɛ n na sa, o ye ɲɔgɔmɛ sogo de ye. Ɲɔgɔmɛ de ka di i ka jeliba ye, i bɛ to k'o o de dilan. Nin bɛɛ ye manden danfɛn danfɛnw dɔ ye. Hɔn, y'a ye. Ba bɛ yan, saga bɛ yan, ɲaamɛ bɛ yan, misi bɛ yan, a bɛɛ. A bɛɛ bɛ yan. Manden jeli ka ɲi ka lafa de. Kodi. Ala, ni ɲaamɛ sogo de ka di ye. Sogo yɔrɔ. Sogo, n dɔgɔ tɛ yan, n'o tɛ n b'a bila a bɛ ɲaamɛ sogo nin ka na d'i ma. I dɔgɔ yɛrɛ tɛ yan, o yɛrɛ fisayara, o ye jelima ka go ni mɔgɔ bɛɛ ye. Jeliba. Ne jeliba. Yafa deli. N bɛ to ka fili de ko a ye n tɔɔrɔ de, i dɔgɔ ye n tɔɔrɔ, a ka Jeliba. Yafa. Kana ne ka masakɛ, yafa, a ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ bilen. N dɔgɔ ye masa de ye. Awɔ, n y'a faamu, a ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ bilen. Jeliba. Ne jeliba. I b'i ka ɲaamɛ sogo dun. Ayiwa, o bɛ diya n ye. Sabula manden ka bon. O bɛ diya n ye. An bɛna an senna yaala. N b'i lafa ɲaamɛ sogo la. O bɛ diya n ye kosɛbɛ. Nka jeliba, i y'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Kodi. Ɲaga tɛmɛlen, i y'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Kodi sa. I y'a fɔ cogo min, a tɛmɛn'o kan. Kosɛbɛ. N kun t'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, n ko i ye n bɛ wele bila ka taa ŋara min ma k'a ka na ne masala, a kana ɲaga sigi ne ye, n ko bɛna se ka ne lasewa ka se hakɛ la. Kosɛbɛ. Nka a tɛmɛn'a kan. A tɛmɛn'a kan. N nisɔndiyara kosɛbɛ. I nisɔndiyara. Kosɛbɛ. A masakɛ, ne nisɔndiyara, tabarikala, o diyara n ye. I y'i ka jeliya wale sira taama. Tabarikala. Wa n ye maaw ye yen min ye n nisɔndiya kosɛbɛ. Kosɛbɛ. Mandenka minnu, hali n'u sigiyɔrɔ bɛnnen tɛ yan. Yan ma. U bɛ ko fo tulo bulon fɛ yen. Tulo bulon fɛ yen. Nka u nana wele jaabi. Kosɛbɛ. Aa jeliba, n ye n jatigimuso y'a la, n nisɔndiyara dɛ. Kodi. A yɛrɛ fana t'a dɔn k'ale bɛ yan o. A bɛ yan. A yɛrɛ ko balila la kojugu. Ɲaga in balila la dɛ. Bayini Janka. Bayini Janka, numumuso min n'a. Masɔbɛba. Numumuso min karilen don. Nin y'an nafa tulo bulon fɛ yen kosɛbɛ. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Masɔbɛ don. A bɛ barika o, an b'o da ye. An ka yen taali la, kabini n ye furu ta, furu ma ci tugun. A ma, ayi, a tɛ ci. A ye dumuni dumanw. Jeliba. A tun b'o de dilan k'a d'a ma, naamu. N ye maa fana dɔ ye. Naamu. An ka soko ni donko ka d'a ye kosɛbɛ. Kosɛbɛ. A fana tun bɛ kɛnɛ kan, Vieux Farika. Awɔ, n y'a ye, n b'a fa de dɔn kosɛbɛ, n'o ye Ali Farika ye, Ala ka hinɛ a la. Amiina. Ale fana ye kobaw kɛ manden ka tɛmɛ. Jeliba. Ne jeliba. Ɲaga diyara. Ɲaga diyara, tabarikala. N nisɔndiyara. Tabarikala. N sewara. Tabarikala. Wa ɲɛlɛ ɲinibaw bɛɛ nana ka na n fo. Ayiwa. Aa, tabarikala. Tabarikala, o diyara n ye. A bɛ ko manden bɛɛ nana. Manden bɛɛ de tun bɛ yen. Sabula n'i ma fili. Naamu. Ka taa Kayi. Ka taa bila fo Kidali. Tɔnbɔkutu. Nin bɛɛ maa dɔ tun bɛ yen. A bɛɛ. O b'a yira k'a fɔ ko manden bɛɛ bɛ yen. Manden bɛɛ tun bɛ yen. N ka laɲini ye nin de ye. Kosɛbɛ. Sabula jeliba, nin de ye manden ye. Nin de ye manden ye, kosɛbɛ. N'i y'a mɛn manden. Naamu. Jeliba, nin de don. Nin de don, kosɛbɛ. Siya ma bɔ siya la. An bɛɛ fa, an bɛɛ maa ye. O ye manden jɔ jɔ jɔkan yɛrɛ. Manden ko ten de, ko donda kelen ani bɔda ani bɔda kelen. O de ye manden ye. O ye manden ye, kosɛbɛ. Mandenkaw bɔra, diyara n ye. Kosɛbɛ. Ka foli bila ka taa an filɛbaw fana bɛ yen. Kosɛbɛ. Minnu fana tɛ ye kɛnɛ kɔnɔ. Awɔ awɔ. An b'u fo. O ye tiɲɛ ye. Jeliba. Ne jeliba. Ne dɔgɔnin ni e cɛla, mun de b'aw cɛ n'aw tɛ bɛn? Ɲaga kɛnɛ kan a ye ko dɔ kɛ a ma bɛn ma fiyewu. Mun de la aw tɛ bɛn? Aa, ne yɛrɛ t'a dɔn ne ye fɛn fɛn k'i i dɔgɔkɛ la. Jeliba, i yɛrɛ ɲininka. Aa, ne t'a dɔn ne ye fɛn fɛn k'a la. Ni ne ye ɲuman kɛ k'a ɲɛsin a ma, a b'a kɛ juguman ye k'a ɲɛsin ma. Mun de y'aw se ɲɔgɔn ma fo ka Ne na t'a se dɔn k'e k'i biri? Jeli wɛrɛ de b'a bolo wa kɛrɛfɛ wa? I bɛ taa sɔrɔ jeli wɛrɛ b'a bolo a kɛrɛfɛ, a bɛ fɛ ka na n'o ye. Ne dun b'a dɔn o tɛ se ka kɛ Manden. A yɛrɛ ka kuma k'a bɛ minɛ tɛ, jagoya de don dɛ. I b'a minɛ ten. Ɔhɔn. N b'a fɛ ka min f'i ye, ne dɔgɔkɛ ye masakɛ de ye. E tɛ k'o yɔrɔ de faamu. E bɛ k'a ye dɔrɔn ne dɔgɔnin don, nka masa don. Masa don. I bɛ ne bonya cogo min, i bɛ ne kɔrɔ bonya cogo min, i ka ɲi ka n dɔgɔ fana bonya ten. Nka o yɔrɔ bɛ k'i jɛ dɛ. Aw tɛ n tɔɔrɔ o. E n'i kɔrɔ tɛ n tɔɔrɔ la o. Ale ta ye denmisɛnninya de b'a la. Dɔgɔkɛ bɛ n tɔɔrɔ de kojugu. Denmisɛnninya de b'a la jeliba, i ka d'a ye de. N b'a muɲu k'a muɲu k'a muɲu, n laban fo bɛ kuma. Jeliba. Ne jeliba. N bɛna min f'i ye. Manden ka bon dɛ. Manden ka bon. Manden ka bon fo maa k'a f'i ye ko manden ka bon. O ye tiɲɛ, manden ka bon. Manden ka bon. N da delila ka s'a ma yan. Nka don n'a nataw la, n b'a fɛ ka donso dɔ de ye ɲɛ la yan. Donso? Donso. Manden sigilen bɛ donsoya kan. Ayi, donso, manden sigilen don o de kan koyi. O kuma o. Maa tɛ yen ka wolo in lajɛ wa? Mun de b'a la a bɛ kasi la? A ka kasikan cayara dɛ. Aa, n b'a dɔn i ka jɔnkɛ ninnu bɛ yɔrɔ minnu na. N'i y'a ye nin na don donna, dunan don, a t'a dɔn. A t'a dɔn, o ye tiɲɛ ye. A tɛ kasi a yɛrɛ ma. Ɔ, nka a ma min faamu. Manden taabolo la. Dunan ni dugulen bɛɛ ka kan Manden la. Bɛɛ ka kan, o ye tiɲɛ ye. Dunan ni dugulen bɛɛ ka kan Manden la. Manden ye dunan ladon dugu de ye. Ka dunanw ladon, ka dunan tɔpɔtɔ, Manden y'o de ye. Manden y'o de ye. Dunan de b'a yɛrɛ y'a ka so Manden. Jeliba, n bɛ min fɔ dɔrɔn, bi masala la, n nisɔndiyalen don. O diyara n ye. N nisɔndiyara fo ka fɔ nisɔndiyara. Ayi, masakɛ. Ɲaga diyara, a sigira hɛrɛ la, a wulila hɛrɛ la. Tabarikala. Mandenkaw bɔra, n bɛ bɛɛ fo. Wa i k'i jija, ɲaga tɔ fɛn fɛn bɛna kɛ sa. Ni ma, ni fɛn min ma fara nin kan, kana jigin duguma dɛ jeliba. Ayi, fɛn a tɛ jigin duguma. N fana n b'o layidu ta i ye, masakɛ. Tant que ne bɛ n ka sogo sɔrɔ k'a ɲimi, k'an ka ɲaamɛ sogo sɔrɔ k'a ɲimi yan. I b'o sɔrɔ. A tɛ jigin. Jeliba, i b'o sɔrɔ k'a ɲimi k'i fa. Anw ta ye sogo ye. Jeli tɛ kɔngɔ mande. Jeliba ni a ka masakɛ, olu ka masala tɛmɛnen kɔfɛ, u ka nisɔndiya yirali la ɲaga in kɛnɛ kan. Ɲele ale fɛnɛ n'a kankɔrɔ sigibaga kun nisɔndiyalenba don. O kama o fɛnɛ hakilina falenw kɛ, u kumana ɲaga in kɛnɛ kan. Sabu ka d'a kan, Ɲele ɲinibaga cɛ 10, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen. U ye hakilina falen minnu kɛ an'u ye nisɔndiya minnu sɔrɔ, aw ni ne, an ka jɛ k'u lamɛn. Na Fatuma. Naamu. Kabiri ɲaga tɛmɛna, n bɛ k'i kɔnɔ, i ma fɛn fɔ n ɲɛna dɛ. Kɔni b'a dɔn ko ɲaga ko baro bɛ kɛ sa. Ne yɛrɛ kɔni dabali banna o. Nka o, ne ko e tun bɛ mɔgɔ saba minnu ma o, ne ma se k'u dɔn dɛ. E kun kan bɛ jɔn jɔn de ma dɛ? An k'o ko to yen. Masakɛ An k'o to yen. den. N ye n hakili jagabɔ ka ɲɛ. Masakɛ den, n'o ka furu sera, cɛɲako tɛ, i y'a fɔ cogo min. Janyako tɛ, bonyako tɛ, surunyako tɛ. I y'a fɔ cogo min na, bɔkoloko de don. F'a tigi ka manden sigikan dɔn, k'a bɔkolo dɔn. I ka jan o, i ka bon o, i cɛ ka ɲi o, o foyi de t'a la. Mais i yɛrɛ ye ɲaga in ye cogo min na, a kuma tɛ kɛ dɛ. I ka kuma latigɛ tɛ. A diyara koyi. Tiɲɛ yɛrɛ la, i ye n ka kuma faamuya, a diyara n ye. N'o tɛ o don o, e kun bɛ ka cɛyako kuma mun fɔ. Ayi. Ni masakɛ tulo kun donna nin na, Ayi, a kuma masakɛ kun bɛ sɔn ka caya dɛ. Masakɛ tulo tɛ se ka don a la. N bolo i yɛrɛ kɔni y'a faamuya sisan. A faamuya. K'a fɔ ko cɛɲako tɛ. F'i ka mande tabiya de dɔn. Mande sigikan, f'i k'o de dɔn. O de la i bɛ se ka ne sɔrɔ. I ka mɔgɔya, mɔgɔninfinya, mɔgɔ sɛbɛya ani mɔgɔ sɛbɛdenya. F'i k'olu de dɔn. Masakɛdenya ma nɔgɔn dɛ. Et puis bɛɛ tɛ se ka kɛ masakɛden cɛ fɛnɛ. Sabula i n'a fɔ ne faw y'a fɔ cogo min na, don n'a nataw la, ne cɛ de bɛ se ka kɛ masakɛ ye. N'a sera a ka ko kɛcogo la, ko minnu fɔra n'a ye olu bɛɛ lajɛlen dɔn, ne bɛ se ka kɛ masakɛ ye. Don n'a nataw la. E ye mun fɔ, n'i y'a faamuya, a ɲɛna tantɔ. Awɔ kɛ. Awɔ. Sa ɲaga ko in yɛrɛ la sa, jelimuso in Tayi Sakɔ. Na Fatuma. Pa pa pa, ne yɛrɛ kun t'a dɔn k'a bɛ se dɔnkilida yɛrɛ la bilen o. A bɛ se yɛrɛ yɛrɛ de. Ni ne dabali banna pewu. Ɲaga tɛmɛna, ne fa b'a ka kuma la dɔrɔn. Yɔrɔ don o don a b'a ka kuma Don o na. don a b'a ka kuma fɔ. A bɛ se jeliya la yɛrɛ de. Ne yɛrɛ Kab'anw content na. fitinin a bɛ dɔnkilida la fo ka taa se bi ma. Mais n'i kun ye ne yɛrɛ ɲininka, ne b'a fɔ k'a tɛ se ka dɔnkili da ka ɲɛ tan tuguni. A bɛ se. Bɛɛ de nisɔndiyala, a kɛra wasa yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, anw bɛɛ nisɔndiyala. Ne yɛrɛ kun tɛ fɛ a ka ban yɛrɛ. Ne yɛrɛ kun tɛ fɛ a ka ban. A kumakan, a kan ka di. A bɛ se, a bɛ se kojugu. A bɛ se a ka dɔnkilida la yɛrɛ yɛrɛ de. Nka i ɲinimɔgɔ ninnu. Ee Ala. I tɛ k'a daminɛ tuguni. Na Fatuma. Yɛlɛ ko min yɛrɛ ko ko ale bɛna n'a basi ni nɔnɔ tobi. Ko Nin bɛɛ ye yɛlɛko ye. Ko ne bɛ taa basi ni nɔnɔ E de dugu cɛ bɛ bɔ a ja kan tan, basi ni nɔnɔ, k'ale bɛn'o tobi. Ayi. Aa. A ye masakɛ. A bɛ fɛ ka nan de fɔ dɛ, k'a b'a ye e ɲɛra ye dɔrɔn. A kɛra cogo dɔ la de. O tɛ. Ne ko hun. I b'a dɔn ne y'a kɛ min ye, a ye masakɛw sigilen ye dɛ. O de don. Ayi dɛ, masakɛw tɛ dɛ, e de don. Et puis e Ayi, yɛrɛ ne tɛ. e bɛ to ka yɛlɛkonin ninnu kɛ. N'u bɛ yen, i b'i ɲɛ kumuni, i tɛ mɔgɔ si lajɛ. Ɲɛkumu fɛnɛ ma ɲi nɔ. Ayi sa. Muso tagala ye Ayi yɛlɛ sa, de. e ye yɛlɛ min kɛ tan dɛ, o de kama a taara basi ni nɔnɔ tobili fɔ. Ahan. An k'o yɛrɛ to yen sa. Ne ko k'a bɛ yɛlɛ n'i ye kulu la. Ne tɛ ka yɛlɛ kulu la dɛ. Ne dɔgɔ- E bɛ se ka yɛlɛ kulu la. Kulu dɔrɔn, hali n'an tɛmɛna kulu sanfɛ, i bɛ taa ne nɔfɛ. E bɛ se ka yɛlɛ Ne kulu sen la. nɔ, i sen nɔ, n'a Fatuma. Foyi tɛ ne fara ka bɔ ɲɔgɔn Mais na. e bɛ se ka yɛlɛ kulu la. An b'an dege. E min mana jɔ, e ne bɛ bɔ Burɛm, n bɛ bɔ Sikaso, n bɛ bɔ Segu, n bɛ taa ni ɲele ye. N ko Ne yɛrɛ kɔni dabali banna, ne kun t'a dɔn ko nin bɛɛ b'a la. Tiɲɛ na, u bɔra Bɛɛ ko yɔrɔ ko janw n bɛ na taa ka na. ni ɲele. A dun mɔgɔ kelen de bɛ se ka taga ni ne ye. A Ne kuma bɛna bɛ min sɔn ka fɔ a, caya dɔɔni. ne bɛna fɔ n'i bɛ fɛ ka ɲele sɔrɔ, wara, n'i sera ka wara sogo sɔrɔ, yɔrɔ o ma nɔgɔ dɛ. Kana n Wara cɛw sogo. laboli dɛ. Kana n cɛw Ayi, laboli dɛ. ni min sera ka wara sogo ɲini ka na, a kɔrɔ k'o de ye cɛfarin ye, o tigi kunkolo bɛ baara kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ko lajuguya de ka di e ye. N'a Parce que Fatuma. wara sogo tɛ se ka sɔrɔ. B'a dɔn e ka furu kuma sera don min na, ma ne cɛ bɛɛ bɛ boli an kelen kelen. Wara sogo ni min nana n'o ye, o de bɛ ɲele furu. Ayiwa, n'i ko ten. E yɛrɛ ko jumɛn ko Non, ne la? y'a bila yɔrɔ min na dɔrɔn. Ah, o de don dɛ. Na Fatuma, ne y'a bila Ɔ yɔrɔ ɔ, i min bɛ komi i bɛ taa f'i fa ɲɛna masakɛ ye. Awɔ. Ko wara sogo. Ko ni mɔgɔ min sera ka na ni wara sogo ye, o Ne de tɛ b'i se k'o furu. fɔ dɛ. Ɔ, An ka cogo to, di? E b'a fɔ. Ayi, cɛfarin de bɛ se ka wara sogo E sɔrɔ. b'o fɔ kɛ. Kana ne cɛw laboli, o de ka gɛlɛn ne ma dɔrɔn. Ayi, o tɛ boli. Bɔyɔrɔ ka jan o ma han. O tɛ boli. Delilen yɛrɛ de don. Ee, sinon kɔni ɲaga jara. A jara. Jara kojugu, an A jara bɛɛ yɛrɛ. nisɔndiyara. Ee, hɔn. Ɲaga nata yɛrɛ, o bɛ kɛ kun? N fa ko bon, ma fɛn fɔ ne ye fɔlɔ. A, o tɛ janya tuguni. Tile dama dama dɔrɔn o bɛ kɛ. O bɛ se ka kɛ. O la dɔrɔn, u bɛ to ka taa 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 de. Donc, ɲaga o ɲaga mɔgɔ kelen bɛ bɔ a la. O bɛ yen fɔlɔ. Ee, na Fatuma a n'a A ka kuma konu. kɔni, a ma nɔgɔn dɛ. Yɔrɔ i nisɔndiyalen don dɛ. Ah bon, n nisɔndiyalen don. Yɔrɔ. N sirannen don, n nisɔndiyalen Ee, don. ayi dɛ, i Ne ka nisɔndiyalen don dɛ. siran, n kana taa mɔgɔ lankolon ta. Ayi, ee, Mɔgɔw ka ca. masakɛ ɲɛ b'u la. I kelen ka ko tɛ o. O ye A tiɲɛ tɛ se ka kɛ mɔgɔ lankolon ye dɛ. Hee. An bɛ dugawu de kɛ. Ala k'an bɛn ni mɔgɔ ɲɛnama ye. A bɛ kɛ o ye, A kuma n'Ala ka ca dɛ. sɔnna ma. N'Ala sɔnna ma, a bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Parce que bɛɛ cɛsirilen don a ko la. N'Ala sɔnna ma, a bɛ ɲɛ yɛrɛ de. An ka dugawu kɛ dɔrɔn. Ɲele ka bɛn ni cɛ ɲɛnamaba ye. A banna. An ka dugawu k'u la. Ne Fatuma, ne sɛgɛnna kuma la. E ka e tɛ tila kuma la. I ka kuma tɛ ban. An ka to ka baro kɛ sa. Ne sɛgɛnna, a ka ɲi. Ayi, ne kɔni ma sɛgɛn. Ɔ, kuma. I kuma, ne b'i lamɛn. Ɔ, mɔgɔ kelen bɛ kuma. I ka kuma tɛ ban o la, Fatuma. Ɲele ni a kankɔrɔsiba, olu fɛnɛ ka nisɔndiya o masala tɛmɛnen. Masakɛ n'a ka jeliba, u ye ciya bila Ɲele n'a kankɔrɔsigibaga ma. Masakɛ ye pereperelatigɛ kɛ Ɲele ye, sabu ka da kan a ko Ɲele kana don fili kɔnɔ. Ɲele kan ka cɛ min sugandi, cɛ in de bɛna kɛ don dɔ Mande masakɛ ye. O kama Ɲele man kan tɛ ka don fili kan. Ɲele kan ka ladilikanw lamɛn, ani Ɲele kan ka a furucɛ kura o ka tali kan ka kɛ cogo min na, Ɲele kan ka baara k'o kan kosɛbɛ. Sabu ka da kan maa min kan ka Ɲele furu, o kan ka kɛ maa ye, maa min bɛ manden taabolo, manden tabiyaw dɔn. O de la masakɛ ye kangari gɛlɛn gɛlɛn da Ɲele ye. Nka san'an ka don a bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔ aw ni ne, an ka lamɛnli kɛ. Sinbo, ayiwa, Ɲele nana a n'a kɔrɔsigibaga. U ko ko n k'u wele ka na, n y'u wele ka na. Ayiwa, i ko ko ladilikan dɔ b'i bolo k'a ɲɛf'u, k'a f'u ye, kumakan dɔ b'i bolo k'a fɔ Ɲele, Ɲele ye a n'a kɔrɔsigibaga ye. Ayiwa Suba, bisimila. Jeliba. Ne jeliba. Ɲele nali diyara n ye. Ayiwa, ko Ɲele nali diyara ye. Sabula an tɛ ɲɔgɔn ye ka caya ten. N'i y'a ye n y'a wele. N'i y'a hɔn. Jeliba, ɲaga min tɛmɛna. Ɲele yɛrɛ yeli kɛ, a ye faamuyali kɛ. A n'a kɔrɔsigiba. Sabula n'i ko Ɲele, i b'a kɔrɔsigiba fɔ. Kosɛbɛ Suba, o ye tiɲɛ ye. Maaw bɔra Manden fan bɛɛ. Kosɛbɛ. Manden cɛkuma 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 damaw de farala ɲɔgɔn kan. Kosɛbɛ. Nisɔndiyara kosɛbɛ ɲaga Kosɛbɛ. tɛmɛlen. N y'a dɔn k'a fɔ ko ja Mandenkaw. Kosɛbɛ. Masakɛ ka kuma ka tɛ tɛmɛ u tulo kan. Kosɛbɛ. Jeliba, an bɛna ɲɛfɔli min kɛ Ɲele n'a kɔrɔsigiba, k'u k'u tulo dayɛlɛ k'a lamɛn dɛ. Ayiwa, a y'aw tulo, a y'a lamɛn dɛ. Ɲele ye masakɛ den de ye. Sinbo y'a lamɛn. Ahan. Kɔngɔ t'a la. Kosɛbɛ. Minɔgɔ t'a la. Kosɛbɛ. Fɛrɔ t'a la. Kosɛbɛ. Sanu t'a sɔrɔ. Kosɛbɛ. Wari t'a sɔrɔ. Kosɛbɛ. Kan'i yɛrɛ sɛgɛn. Ayiwa. Wa Ɲele tɛ wuli ka taa cɛ ɲini. Kosɛbɛ. Cɛw de bɛna Ɲele. Ɲele ɲini. Ayiwa. Ɔ, n'i y'a ye masakɛ ye tabali gosi. Kosɛbɛ. K'a fɔ ko Ɲele cɛ ka, n b'a fɛ cɛ ka Ɲele cɛ ka bɔ Manden kɔnɔ. Manden kɔnɔ, kosɛbɛ. Dunan kana na taa ɲɛbɔ Ɲele fɛ ka taa n'a ye. Ɲele kana don fili la. A kana don fili la. Sabula Ɲele cɛ de ye dondo masa ye. Kosɛbɛ Keyita, naam. Ɲele ye den kelen de ye. Den kelen, Mandenkaw tulo b'i la, naam. Ni Ɲele kɛra cɛ ye. Naam. Cɛ, n'a sɔrɔ bi Ɲele kun de ye cɛ ye. Naam. Ɲele de kun ye ne sigiyɔrɔ tabaa ye. Kosɛbɛ. Nka. Naam. Ɲele kɛra muso ye. Kosɛbɛ. O tuma cɛ min bɛna Ɲele furu. Kosɛbɛ. Fo ka kɛ cɛ ye min bɛ Manden dɔn. N y'a fɔ, n bɛ segin a kan, min bɛ Manden dɔn, min bɛ Manden sigikan dɔn, min bɛ Manden taabolo dɔn, min bɛ Manden tabiyaw dɔn. N'o ma kɛ maa ye, maa min hakili sigilen don, a bɛ maaya ni maaninfinya bɔ ɲɔgɔn na, a bɛ maasɛbɛ maasɛbɛ don, maasɛbɛden don. Fo ka kɛ maa ye, maa min n'a hakili sigilen don, a kunkolo b'a kan da la. O kana don fili kɔnɔ dɛ. Ayiwa. O tɛ taa kun fɛ. Ɲele, aw tulo b'a la, naam. O tɛ taa kun fɛ dɛ. Ayiwa. Ka n'i ta ko karisa, aa, nin kɔni nin cɛ ka ɲi. Naam. Nin jɛlen don. Walima nin finnen don. Walima nin ka jan, walima nin ka surun. Naam. O t'a la. Kosɛbɛ. N'u donna fili la, u bɛ Manden bɛɛ don fili la. Kosɛbɛ. N'u ye cɛ ta min tɛ Manden taabolo ni Manden tabiyaw dɔn, u bɛ Manden don fili la. Manden don fili la. O kana to ka don fili la. Kosɛbɛ. U k'o hakili sigi a fɛ. Naam. Sabula jɛmu ka a dabɔ kun y'o ye. N ma tabali gosi gansan kun fɛ. N ye tabali gosi de, n b'a fɛ ka Manden dɔn. N b'a fɛ ka Manden cɛkumaw dɔn. Kosɛbɛ. N b'a dɔn, n b'a fɛ k'a dɔn ni cɛfarin bɛ Manden. Kosɛbɛ. Sabula don n'a nataw la, Naam. n b'u bila ka taa donsoya la dɛ. Ayiwa. A don ni maa min ma se ka sogo faga ka na di yan. Ne buran tɛ kɛ cɛ jitɔ ye dɛ. Aa, o kɔni Manden yɛrɛ Ne sigilen buran don. tɛ kɛ cɛ jitɔ ye bi, buran tɛ kɛ cɛ jitɔ ye sini. Manden sigilen don donsoya de. F'i ka kɛ cɛ cɛfarin de ye. Cɛfarin ye, sinon u b'i minɛ k'i kɛ jɔn ye. O kama. Naam. A fɔ Ɲele n'a kɔrɔsigiba ye. Kosɛbɛ. K'u kana don fili la. Ayiwa. Don dɔ n b'u bila kungo kɔnɔ ka taa fura kari. Naam. U k'o lamɛn dɛ. U jiri, n'u tɛ Manden jiriw dɔn. Naam. O bɛ gɛlɛya dɛ. Aa, ayiwa. Don dɔ n b'u bila ka taa mɔni kɛ. Naam. N mago bɛ don jɛgɛ la. Naam. O ka sɔrɔ u b'o dɔn. Don dɔ n b'u bila ka taa foro kɔnɔ. Naam. Nin bɛɛ bɛ Manden. A bɛɛ bɛ Manden. Ayiwa. Mɔni. Sɛnɛ. Sɛnɛ. Baganmara. Jago. Jago. Manden sigilen b'o kan. A sigilen b'o de kan kosɛbɛ. Wa cɛkuma ninnu, fo ka nin bɛɛ ɲɛdɔn. U ka se k'a kɛ, ka se ka lakali. Naam. O tuma u ko tulo jɔ. Naam. U kana don fili kɔnɔ dɛ. K'aw ka tulo majɔ. U kana don fili kɔnɔ dɛ. K'aw kana don fili kɔnɔ dɛ. U kana to an ka don fili kɔnɔ. K'aw kana to aw ka don fili kɔnɔ. Sabula n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ, Manden. Ko Manden. Fa tɛ den di. Ko fa tɛ den di dɛ. Ne kɔrɔ bɛ yen. Naam. N dɔgɔ bɛ yen. Naam. Ne den da tɛ Ɲele ka furuko la. Naam. Nka taabolo minnu b'a la. Naam. N b'o fɔ Ɲele n'a kɔrɔsibaa ye. Naam. O k'o hakili to a la. Naam, naam. Sabula ɲaga diyara. Naam. N ye cɛ ninnu ye, n yɛrɛ nisɔndiyara. Naam. U bɔra Manden fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Naam. Kɔrɔn kɛɲɛkaw, kɔrɔn tilebi, kɛɲɛkaw worodugu. Naam. U Mandenkaw bɔra. Naam. Ka yira k'a fɔ ko Ɲele ka d'u ye. Naam. Ɔ, ni Ɲele ka d'u ye. Naam. Ɔ, Ɲele filɛ. Ayiwa. So y'a bori kɛnɛ ye. Ayiwa. Ni min sera k'a kɛ komi n y'a f'i ye cogo min. Naam. I n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min. Naam. I bɛ taa ni ɲele ye I bɛ kɛ. taa ni ɲele, awɔ. Ayi, ɲele a bɛɛ ye manden de o. I bɔra kulu sanfɛ o, i bɔra cɛncɛn kan o, a bɛɛ ye manden ye. Kosɛbɛ. Maa min garijɛgɛ maa don ɲele la, o bɛ taa ni ɲele ye. Ayiwa. Nka o ye don dɔ masa ye manden. Manden, ayiwa. Jeliba, kɔrɔfɔ banna. Ayiwa, Suba. Nin de tun bɛ n fɛ. Suba, kɔrɔfɔ mɛnna. Suba, i ye kɔrɔfɔ mɛn. Sinbo, i ye kɔrɔfɔ mɛn ni i kɔrɔsigibaga ɲana. I fa ye kuma bɛɛ fɔ k'a ban. Sisan a ko tɔ b'i yɛrɛ bolo dɛ. Ko n'i y'a ye a ye nin bɛɛ kɛ ba, a tɛ fɛ i furukɛ ka bɔ manden kɔnɔ, manden da fɛ. Maa min bɛna i furu, o ka to manden kɔnɔ. Ɔ min bɛna i furu, o de bɛ se ka kɛ manden marabaga ye sini. N'o tɛ manden sigibaga ye dun, yɔrɔ dunan tɛna manden mara. Awa, i yɛrɛ k'a lajɛ, i b'i ka sugandili kɛ cogoya min na, i n'i ka, ayiwa, kɔɲɔwulunin. Ayiwa, Suba, ɲana a ye kumaw mɛn. Ayiwa, ni kɔrɔfɔ mɛnna, diyara n ye. N y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ, n bɛ segin a kan, n ko ɲaga de bɛ sigi. I ye ɲaga fɔlɔ min kɔni kɛ, o diyara. I k'i jija, ɲaga o ɲaga, kura ka diya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. Ɲaga kura min bɛna sigi, n'i kɛn bɛ ka ŋara min wele, min bɛna nisɔndiya, i k'a fɔ a ye ko foyi man di n ye, manden fɔlikanw ka di n ye. Fɔlikanw a ka di i ye kojugu. N b'a fɛ ka manden fɔlikanw mɛn n tulo la, n b'a fɛ ka manden mɛn n tulo la. Ni Ala sɔnna, a bɛ kɛ. A cɛ ninnu fana, i k'a f'u ye k'u bisimila. Ayiwa. K'u nali diyara n ye. Ayiwa. Ko n ye n y'u bɛɛ ye. Ayiwa. N'Ala sɔnna a ma, ni Ala ye min garijɛgɛ don ɲele la, ɔ o na taa ni ɲele ye. Ayiwa. N y'a fɔ ko ɲele ka furucɛ ko, cɛ ko taaɲa tɛ ɲele la dɛ. Cɛ ko taaɲa tɛ ɲele la. Ayiwa. Cɛw bɛ, n t'a fɛ ɲele de ka bɔ manden kɔnɔ. Ayiwa, ayiwa. O de ye n ye tabali gosi ka mandenkaw wele, sabula dɔ bɛ se k'i to bɔ kɔfɛ ka na dunan don ka na ɲele bɛna jarabi a la ka taa n'a ye, ka ɲele kisi ka bɔ o ma, ka manden kisi ka bɔ o ma. O de la n ye tabali gosi ka manden cɛw wele, ɲele ka to manden, sabula ɲele cɛ de ye manden masakɛ ye don dɔ. Ayiwa, Suba, kuma mɛnna. Ayiwa, Suba, n bɛ se ka n ka woro kɛ nin ɲimi sisan? Tɛmɛ n'a ye, jeliba. Han? Jeli tala ye woro ɲimi o. Woro in, i m'a ye, a bɛ mɔgɔ furakɛ. Woro ka ɲi ani sira. Ne taala ye o de ani sogo. Jeli taala ye o ye. A bɛ a bɛ mɔgɔ furakɛ dɛ. Jeli ka ɲi ka lafa de fana. I m'a ye? Woro ɲimi. Ayiwa. Maninkaw, masakɛ n'a ka jeliba, fo ka taa se ɲele n'a kankɔrɔ sigibaga ma, olu ka bi masala, o de bɛna dan sigi bi émission na. Nka an tɛ se k'an kɔ don abadani n'an ma foli bila an ka marraine ye, n'o de ye Fatumata Mintu Barika ye, Madame Traoré. Foli filanan, o bɛ di Banginedakaw fɛ yen, Espace Farafina la, sabu ka da kan an ka quotidienne a bɛɛ lajɛlen bɛ enregistré yen nɔ. K'an bɛn, an b'o di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko rendez-vous ye jeudi nata in ye, Espace Awa Jɛma na, Bakɔjikɔrɔnikaw fɛ yen, nɛgɛ kaɲa 20 wagati. Ni zen ɲaga ale bɛna ɲɛnamaya n'an ka ŋaraba wɛrɛ ye, n'o de tɔgɔ ye ko Nana Jabate. Ale fɛnɛ bɛna taga ka manden ɲɛnafin bɔ mandekaw la. Haya, a kana fɔ maa si kɔ, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini nin wagati kelen in na, 18h, Africable Télévision jabaranin kan. Aw k'an bɛn.